an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mali gouvernement ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin korikori dukonbo maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ. Ministre fila olu tun bɛ Bayangarakaw fɛ kunu min ye kɛnɛya ministre colonel major Assa Bajalo ani général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kɛnɛya ministre. An ka jamana kɔnɔna na jiko gɛlɛya kuma cayalen don nin waati na kosɛbɛ. Min ye Sikasokaw ye olu ka CESCOM ale ye jibondon sɔrɔ. Mamadu Konate ka san 70 somayɛlɛmali baaraw kɛra kunungo an na an da don o fana na. Fala ye kɔkan kibaru bɛ taa n'an ye Irankaw fɛ yen olu bɛ ka laɲini kɛ Faransiskaw fana fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin bana in an fana kan ka wuli k'an jɔ ka fɛɛrɛw tigɛ koyi. N'a fɔra ko toto kinda ni ɲinɛ kinda bana o sɔrɔla bato kɔnɔ mɔgɔw fɛ o bɛ ka cari ka taa fan bɛɛ la o dun ko a ti yɛlɛma maa fɛ a dun bɛ ka yɛlɛma ka taa an n'an da don o fana na. Min ye an ka ndolatila n'o ye Mamadu Sangare n'an b'a wele ko Gauche ko jɔnjɔn min tɔgɔ dalen don Marc Viviane Foidera Faransiskaw fɛ yen ko ale ye o sɔrɔ fala ye an b'a fɔ sa n ko ɲɛna kosɛbɛ nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye o la fɛn de la ka kɛ filanan y'a la Amari de la ka kɛ filanan y'a la nka nin kɔni an k'a sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin y'an don k'a ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na fala ye Bamako bɛ maa siran Bamako bɛ maa jɔrɔ Bamako bɛ maa hami n'i bɔra sɔgɔma Bamako n'i b'a fɛ ka taa yɔrɔ la fo n'i solila ka bɔ walima ni hélicoptère b'i bolo i bɛ se k'i sago kɛ fala yɛlɛmabila dɔ bɛ Bamako bi a ka bon hakili ma. Anw bɛ ka basigi ni lafiya min ɲini o ti sɔrɔ ka Bamako to tancogo in na wa n'an m'an farati san 5 ɲinan kɔfɛ maa tɛna se ka mobili boli Bamako maa tɛna se ka moto boli jakartatigiw bɛ Bamako circulation fan bɛɛ bi moto taxitigiw bɛ fan bɛɛ katakatanitigiw bɛ fan bɛɛ mobili sugu bɛɛ bɛ fan bɛɛ dugu maa jɛ ni k'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye embouteillage ye ni ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ k'u kɔfilɛ Bamako la. Maa minnu bɛ fana motoboli yɔrɔ minnu yiralen don u la fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan polisiw bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni maaw ma kɔfilɛ maire ma wuli k'u jɔ Bamako maire ma wuli k'u jɔ arrondissement ɲɛmaa ma wuli k'u jɔ gouverneur ma wuli k'a jɔ don dɔ la kɔni a bɛ kɛ ko n'an kun y'a dɔn ye i ye sira ta cogo o cogo Bamako i tɛ sira sɔrɔ a n'a ɲɔgɔn neni a fa neni a ba neni a n'a bolofili mobili vitre fumée mobili plaque tanw min ye maakɔrɔba caman bɛ fala circulation na olu fana tɛ circulation sariya bonya dɛ Vespa tigi fara DCO tigiw kan olu fana kɛlen don k'u sagonataw sigi polisiw yɛrɛ tɛ kuma olu fɛ tuguni wa finitigilataga fana caman bɛ yen sans interdit bolili ka di olu ye a kɛra u bɛ service la o u tɛ service la o olu yɛrɛ bolo sa gitɔrɔn dalen don olu yɛrɛ de kama ni min ka di olu b'o kɛ ɲɛmɔgɔw ka kumaw fɛ ani polisiw ka mobili gɛnni an y'a fɔ ka sɛgɛn. Falayi wallahi ni donna Bamako kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna ko tigi tɛ yen sira tɛ yen tɛmɛyɔrɔ tɛ yen maa tɛ maa bonya a bɛ se k'o bɛɛ kɛ cogo di k'aw ka lakana aw ka tila ka sira aw ka se ka lafiya sɔrɔ ni jamana bɛ tamasiyɛn kɔni bonya ni karama sira fɛ ko o bɛ don a ka circulation na baara b'an bolo dɛ wa nin bɛɛ la bolifɛn si tɛ boli a boliyɔrɔ bɛɛ b'i damana sira de sigi sen kan an b'o bɛɛ la Falayi min ye station minnu fana talen don to gitɔrɔndaw la n'olu fana ye aranjɔ daminɛ o bɛ dɔ fara embouteillage kan tuguni minnu bɛ marabolow kunna maire n'a sɔrɔ délégation spéciale bɛ yɔrɔ min Falayi u ka wuli k'u jɔ n t'a dɔn arrondissement don wa sous-préfet don wa u ka wuli k'u jɔ maire min bɛ Bamako district kunna n t'a dɔn maa min don sabula n y'a mɛn k'a fɔ ko délégation spéciale bɔra yen min bɛ yen bi n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la a ka bɔ ka Bamako lajɛ maa min bɛ yen n'o ye Bamako gouverneur ye Falayi a ka jigin Bamako wa an ye kuma dɔ mɛn an bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ko sanu bɛ ka bɔ ba camancɛ la Bamako yan han gun dɔ kan an t'a dɔn ni ɲɛmaaw b'a kalama u ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ dugu tɛ se ka labila ten ko mana o sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko n'an kun y'a dɔn
maa bɛ kisi maa min b'a hakili to a yɛrɛ la a bɛ sariyaw bonya sariyaw fana bonyaba mun ye mun ye olu fana k'a lataa sira fɛ sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ yanni an ka don an ka kumaw olu kɔnɔna na. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. fala ye ko ni gɔnjigiba bolo ti saba min sɔrɔ a b'a fɔ ko kumunen don suba ma foronto dugu min na o bɛ k'a ma kɔ dugu ye anw ni maa fila ti ɲɔgɔn na dɛ faransi don kunungo faransi ye farafinna jamana ɲɛmaa wele fala ye Nairobikaw n'o ye Kenya faaba ye k'u ka taa kuma ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri a ma ɲɛ min kɔ suba forontola kɛnɛ ka ye fala ye min ye Emmanuel Macron ye Faransi jamanakuntigi a ma se ka ɲɛ min kɔ ani Kenya jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye senfɛ n'o ye William Ruto ye Maliko kuma nana bɔ ka bi a yɛrɛ bɔra n'a kuma ye fala ye ko anw bɛ ka min ɲini ko n'anw ye nansaralakaw ka sɔrɔdasiw gɛn ko n'anw ye MINUSMA ni barikaniw gɛn fala ye ko an hakili bɛ bɛn ni yɛrɛmahɔrɔnya min na k'an t'a sɔrɔ ko basigi baliya ko bɛ ka kɛ an negela ye su ani tile Macron yan'a ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka furew ma a ko min ye avril kalo tɛmɛnen tile 25 ye bingali in ye k'o bɛ misali bɔ bi ka yira k'a fɔ ko Mali basigilen tɛ Faransi jamanakuntigi a ma dan o ma koyi a ye bɔforola kuma ta ka ɲɛsin Irisiw ka wolomasiri tabaw ma olu minnu n'olu ye Afirika kɔɔri ye bi ko wa ko anw filɛ nin ye ko an kɛlen don k'an ka nafolo n'an ka dugujɔrɔ nafa bɛɛ lajɛlen labila olu ye o guwanen don Macron na bi kosɛbɛ ani fana ko min ye Bamakɔ kɔnɔna na k'an bɛ k'a fɔ ko olu ka sɔrɔdasiw nana k'an bɛ k'olu waleɲuman dɔn fala ye min ye kuma damantan kuma kalantan Mali min tɛ yen o tɔgɔla kuma jamana minnu bɛ tentegeli Mali ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ka tila tuguni ko Faransi yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka fɛn bɛɛ kɛ ko ka b'i bolo bi Mali ka nafolo n'u ka minɛnw kan ko Faransi ka o weleyaw k'olu banna e sera ka jamana ninnu fara ɲɔgɔn kan ka t'i jɔ i ko ekɔli karamɔgɔ ka kuma olu fɛ cogo min mun b'a yira aw na k'o banna fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan e fɛ n'a y'a sɔrɔ fala ye ko ka ɲi a cogo la Macron kun kan ka anw to yen n'a ma da dɔwɛrɛ ma ani jamana minnu ye ɲɔgɔn wele minnu taara ka wele jaabi jamanakuntigi minnu bɛ Nairobi u k'u ka kuma fɔ u k'u ka yiriwaliko fɔ u ka anw ka jamana to yen nka bi maliyɛn tigɛlen don min kan fala ye o ye k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ye kumasuli baara kɛ nka ni suba n'a ma maa min den sɔrɔ k'o dun fala ye bɔ kuma ɲɛ dɛ wa o de filɛ nin ye forontoli don o don Macron yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ cɔ waleya min bɛ sen na a kɔkɔrɔma donna cogo min na ale yɛrɛ ka jamana fɛ anw tɛ dɛ u yɛrɛ ka gafetigiw RTL maaw bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ min ye Faransi ye a tɛ Mali kɔnɔ bi nka kɔkɔrɔma donnen don maa min fɛ o ye Ukrainikaw ka wolomasiri tabaw ka service de renseignement ye olu ni Bamanji jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye MLA kɔrɔ maaw ye u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma su ni tile Ukraine y'a maa 16 kala drone baara la olu dagalen don Mauritanienkaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri u b'olu kɛ ka kɛ ni Kidali kɛlɛ tɛmɛnen ye ka kɛ ni Bamako bingali ye Bamanji jɛkulu minnu ko ka Mali tila
bibi na olu ni mamun ko kolu ye ni juga wala ni bamanji wala kebaw ye u be kala no ku bolo du nyama bela jele nya bala ka fo bi ni bara mbe sena France kuna fondilaw yere ko komi ye Ukraine mamun be nulu be France kama Ukraine ka fe nu ye kalanga France ka fe olu mama fale ne taleno bi kulu tla Côte d'Ivoire ka dobla Mauritanie ka dobla Algérie yasa Mali be se ka dafri tukomi wili ga jomi ngara no manye o gwane no makorona bi o nana ni bofro la kuma ye nga kado nga fo jekulu munu wulila bara munu kera Mali sura su fana ye jabi duma de jabi minabe ma wasa sabula ande lenguno mina nini wuli ga jo sugu kera anga jamana sura su be bolo jigi o make zein sura su jamana don Malien bela jele koka ani kenema bela jele ya yira saka fo ko mi français ko bolo jayira mena ngano ya soro français ma famu akado nga fo ko Mali abesega lumulamba Mali abesega kalaya nga Mali dafrili o sete uye alata kofe mi ye Mali jamana ye ay bara munun sigi senga ay mina munun sa ay wuliga jo munun ke o ya nkisi nga jamana do nga nyamine ka nyam famu ka keni anga wolo masiri tawoga ministri ka fatuli ye o ye nikura de fiye jamana do na pransite mi ngalama Malion bu dairi me yini de labi Malion me mi nyini u ka sega u ka bara oke Malion me mi nyini u ka sega Quran soro u ka sega ji soro u ka sega u ka bara oke u ka sega wuliga joni chesiri ke ku ka dairi me soro ka soro mi ye ko munu fleni ye u sentola nga u jamu ka jamana na de kuma tani shuba be to ka munu kerefe falai ikangi haglu tu yirela dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala amita banyangara kunungo anga jamana ministru ye waliya min kɛ fala ye an bɛ nin ɲini u fɛ u ka dɔ fara nin kan kosɛbɛ nin bɛna ni basigi ye nin bɛna ni bɛn ye nin bɛna ni maaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana hakili bɛ u la kunungo min ye waliya cɛjugu min y'an bɛɛ lajɛlen dusu kasi n'a kɛra dɔngɔnɔdugu kɔnɔna fala ye minisiri fila jamana ɲɛmaaw y'olu bila ka taa
ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kelenya ministre maa min dara ale ka sa o y'an ka jamana colonel major Assa Badialo ye kɛnɛya ministre Fala ye Baɲangara u kunbɛra maa min fɛ o ye colonel Olivier Diassana ye ale ye Baɲangara o gouverneur ye Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa dugu minnu ye gɛlɛya sɔrɔ o ye Kori ye ani Dukambo ani Gobonsogu ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ Fala ye maa minnu ma min u ma bɔ u ma foyi tiɲɛ u ma tana tiɲɛ maa si ye bamanciwale kɛbaw de filɛ ne kana denmisɛnnin funankɛninw k'olu ni kɛnɛ karaba Mali jamana a y'a dɔn k'a fɔ min ye nin waleya in ye a ma bɛn bi a ma bɛn sini o la sa min ye ɲɛmaw ye u ko yaasa ka se ka ninnu ɲɛbɔ sira la u kana sigi ka mɛn Ismaël Wage ale ni Assa Badialo k'u ka taa nin kɛnɛ in kan ye foli ni tannu kɔfɛ min ye Wage a ye wolomasiri tabaw fɔ k'u waleɲuman dɔn a ko maaw yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin waati in na minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛ se ka segin cogo min yaasa u ka sinsin fo Baɲangara marabolo Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu Fala ye a bɛɛ lajɛlen ka suma Ismaël Wage k'o de ka ɲi o la maa minnu bɛ sa n'olu kɔni b'a fɛ ka segin olu ka segin na labɛn nka waleya min kɛra a guwanna Mali la guwanna maliden bɛɛ lajɛlen na min ye nin waleya cɛjugu ye nin kumasuli ko min taara ka ɲɛsin an balima n'an sinjiw ma ko a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini Wage ko k'u dusu kasilen don cogo min u k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don o cogoya kelen in na min ye Assa Badialo ye ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko kabini waleya cɛjugu in kɛra ni niw bɔra la ni maaw joginna ale ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSRF min bɛ Bankas ani Baɲangara ka taa fara Somino Dolo tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso ka Sewarekaw fɛ yen a k'u ka wuli ka jɔ kɛ koyi min ye ambulance minnu b'u bolo furakɛlifɛn minnu b'u bolo maa bɛ yen n'o joginnen sɔrɔ ma Fala k'u k'a bɛɛ furakɛ fu Falaki jamana b'i jɔ ni a ye taali senfɛ min ye gouvernement a bololankolon ta han CFA wari miliyɔn 20 u y'o di baba gouverneur ma min ye malo ale ni balo o tonne 50 u y'o ta k'o di Assa Badialo ni Wage ko jamanakuntigi ko k'u k'a bila u kun na ko ni Ala sɔnna a ma Fala ye wulikajɔ ni cɛsiri min tɛna fara a kan foyi tɛna bɔ a la dugudenw ka se u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ min ye jamana ye a ka se ka basigi dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'o ye gouvernement ka laɲini ye n'an bɔra yen kibaruya di ko hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko kibaruya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an filɛ nin waleya gɛlɛn min na n'o y'a sɔrɔ ministres bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka bolofaraw lasigi ka kuma u fɛ anw ka ministre a y'an bɛɛ lajɛlen wele kunungo n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye a kɛrɛfɛ min ye Gawusu ye Gawusu Kulubali n'o ye Aki ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara ale ka sa Maison la Presse ɲɛmaa n'o ye kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye Banjugu Dantɛ o fana tun bɛ yen kunnafonidila fitinin fara belebele ka fara an n'an ka kameraw n'an ka telefɔniw a n'an ka dictaphone an nana kɛ ka yɔrɔ fa tewu ministre a ye baabu bɔ k'a bin anw fana tun ka maa min bɛ yen n'o tun kan ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ta sa o ye Nfamara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. diɲɛ bɛ lahala mun na ani an ka jamana bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ kunnafoni nafa ka bon a la kosɛbɛ o siratigɛ de la an ka jamana kunnafonilaw ka minisiri ye wele bila Mali kunnafonila bɛɛ lajɛlen ma arajo tele fasirikɛbaw ani minnu bɛ kunnafoni bɔlɔsiraw fɛ ka taa baabu sigi kunnafonilaw kan ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri mun kan yaasa ka kunnafoni kɛlɛ diɲɛ bɛ ka mun ta ka ɲɛsin an ma ka sebaya sɔrɔ o la o bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni juguw kɛlɛ ni k'an ka jamana kibaruya yɛrɛ fɔ diɲɛ maa ye. dabali min tigɛlen don pour que k'an ka jamana ninnu ci a fɛɛrɛ ka bon kojugu communication fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que kɛlɛ min bɛ ka kɛ ni mugu ni kisɛ o kɛlɛ de bɛ ka kɛ ni communication fana ye donc olu ka porte-parole olu ka communicant olu b'a la aw fana b'a la mais a da kana t'aw la dɛ a da kana t'aw la dɛ parce que aw ta ye peuple de ye faut que aw ka peuple sensibiliser olu bɛ ka communauté internationale sensibiliser wa u bɛ ka an ka peuple fana sensibiliser u bɛ ka kuma an ka kanw na yan k'a sɔrɔ u mago t'an ka kan na u mago t'an na mais u bɛ ka kuma an ka kanw na yan pour que k'an ka peuple fana sensibiliser o y'an ka politique mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu ni banbagatiw bila ɲɔgɔn na o ni jihadistes bila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ k'u ka jamana kɛlɛ. kunnafonilaw ka minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko Mali ni AES jamana ye wulikajɔ mun kɛ ka an yɛrɛ ta o de kɛn bɛ ka juguya o ni janfa camanba k'o labɛn anw kama jamanaw fɛ a man di minnu ye anw ka kɛ anw yɛrɛ ta ye. depuis que Mali ni AES jamana Burkina ni Niger an y'an yɛrɛ ta k'a fɔ k'an t'an yɛrɛ ɲɔngiri mɔgɔ si donc ko caman o bɛ jamana caman ani mɔgɔ caman ka
nafaw bali jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ ko nin kɛlɛ a mɛnna a y'a fɔ ko nin kɛlɛ an b'a kɛ dɛ an b'o kɛlɛ de la ta parce que n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta mɔgɔ min t'a fɛ k'i yɛrɛ ta a bɛ kɛlɛ dɛ. maajugu ninnu bɛ k'u ɲɛsin an ka sɔrɔda sira minnu ma ka maaw bololafɛnw tiɲɛ minisiri yɛrɛ k'a fɔ o b'u ka dɛsɛ de yira. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tellement mɔgɔ ninnu dɔw dɛsɛra u bɛ taa kariw de jeni u bɛ moto sira la ka taa mɔgɔw ka kariw jeni i bɛ kari bɔ i ni kari bɛ bɛn ou bien citerne carburant de b'a la ni chauffeur fila ou bien musow ni mɔgɔw bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka n'u ka fɛnw feere i b'u lajɔ k'u ka mobili jeni o tɛ kɛlɛ o kunu u y'a kɛ à 40 km de Ségou mais ko kan bɛ Ségou pourquoi ma taa sirasuw ka attaquer pourquoi u bɛ kariw attaquer sirada la k'u jeni ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ fu silamɛya yɛrɛ la o tɛ yen mɔgɔw ka nafolo tɛ se ka tiɲɛ mɔgɔ ni tɛ se ka bɔ ten. an ka kunnafoniko minisiri Alhamdu Ak Ilɛni ye malidenw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka bɛn basigi ni keleya jamana kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa lafiya bɛ sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min. donc vraiment aw ka communication fana kɛ aw ka kunnafoni ɲuman lase mɔgɔw ma kunnafoni minnu bɛ bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni min b'a to hadamadenw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que dabali bɛ tigɛlen don pour que maliyɛnw ka fara. tuma la u bɛ siya ko don a la tuma la u bɛ diinɛ ko don a la tuma la u bɛ option politique yɛrɛ don a la donc aw de kan ka a lase jama ma surtout radio de proximité ani presse communautaire vraiment an hakili b'aw la kosɛbɛ k'a fɔ ko aw de bɛ se k'an dɛmɛ nin yɔrɔ in na. an b'a lɔrina k'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ in kan kunnafoniko maa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso aki ɲɛma kunnafonidilaw ka lafasalijɛkuluw ɲɛma mali kunnafonidilaw ka kuluba minnu bɛ fɛcɛriw ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka fara kunnafoni ɲininaw caman bɔlen n'a fɔ dakɔnɔɲi laɲini kelen de tun bɛ bɛɛ lajɛlen bolo kunnafoni ka jɛya kunnafoni min bɛ bɛn ni basigi sinsin an ka jamana kɔnɔ. wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan min ye Elize Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye an ka kɛlɛdagatigi kura ye ko min ye armée ye a ka wulikajɔ n'a ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Gao nin kalo in tile 10 Bamaɲɔgɔn juga wale kabaw o y'olu kɔkari Amasarakaw fɛ yen Gao yɛrɛ ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ min ye wulikajɔ in ye sa mobili dɔ fana kun dogolen don tu dɔ kɔnɔna na ye o n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen halakira wolomasiri taba ka wulikajɔ fɛ ni pankuru ye min ye Elize Jandaw ye ko ka armée cɛdenw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don wa ko Bamaɲɔgɔn kabaw u na ɲini jamana in fantan ani naani u bɛ wo kɔnɔ k'u bɔ baara la pewu ko n'an jɛra an bɛ se labɛnsangakaw fɛ yen min ye kɛlɛdaga bolofɔrɔ min sigilen don sen kan Gao marabolo kɔnɔna na n'o ye dugukoloko ye ale ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye colonel Ibrahim Samasa ye ale bɛ taama wulikajɔ ni cɛsiri anefisikaw fɛ yen o baara labɛn minnu bɛ sen na min ye agalokaw fɛ yen an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen labɛnnen don Kidali minɛli bɛna se ka sigi sen kan cogo min na o baaraw labɛnw bɛ sen na nka yan'o cɛ kɔni Kidali n'i donna i ti bɔ dɛ wa maaw yɛrɛ bi muluba fɛn fɛn bɛ ninnu bolo u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ni fɛn fɛn ye n'o jɔlen yera armée ninnu ye wulikajɔ kɛ n'o ye k'olu filenkolon ci k'o dakolon ci u tun ye minɛn minnu cɛ Kidali kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ maaw ka minɛnw tajiw ka taa n'olu ye Mali ni Alizeri dancɛ la pankuru taara o bɛɛ lajɛlen tasuma k'o la k'o bɛɛ jeni yan'u k'a cɛ ka taa n'a ye Alizerikaw fɛ yen ka t'u mago ɲɛ n'a ye Tɛnza waati ni ole kɔnɔna na nin waati in na Kidali yɛrɛ kɔnɔna na bi fala ye maaw ka bɔ kɛnɛma a ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula dugu Bamaɲɔgɔn juga wale kabaw yɛrɛ fana fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a kɔnɔna na n'o ye Sinimu ani FLA maaw ye nin ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ ka bɔ Kidali ale dugu ale kɔnɔna na. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a
a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Voilà, an bɛ taa Senu pankuru jigi kɛnɛ na i b'a dɔn k'a fɔ degun min n'an ka jamana y'o sɔrɔ avril kalo tile 25 jamana ɲɛmaaw araba n'o bɛnna avril kalo tile 29 ma u ye jɛrɛba kɛ a fɔra min ma ko conseil de défense senfɛ laɲinibaw kɛra o laɲini lawulili kɔnɔna na sa lawaleyali kɔnɔna na sa min ye Bamako pankuru jigi kɛnɛ ye sa a lamini n'a Cɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen n'a maa bɛɛ lajɛlen min ye maaba 2 fala ye a fɔlɔ o y'an ka petipetini ye général Alu Boyi Jara général de brigade don min ye armée de l'air ye o bɛ ale de bolo bi min ye Mali aéroport o PDG colonel major Lasina Togola o n'u ka cɛdenw ka taa fara maa minnu bilalen don baara ka pankuru jigi kɛnɛ bɛ se ka lakana cogo min olu ye munumunu salo kɛ kunungo ka t'u ɲɛda yɔrɔw kan yɔrɔ jumɛnw bɛ ka da min ye pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kilomɛtiri 5 ka se a ma fala ye fɛɛrɛw de bɛna na taa sigi o kɛnɛw kan ye pankuru jigi yɔrɔ yɛrɛ fana maaw bɛ don cogo maaw bɛ bɔ cogo min fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan sabula min ye pankuru jigi kɛnɛ ye fala ye fan 2 don kelen ye wolomasiri tabaw ta ye kelen dɔ o ye anw dugudenw ta ye nka waati dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ dorogo ɲɔgɔn na sabula baaraw n'u kɛcogo sira fɛ maa minnu n'olu ka pankuru girinmanba dɔw bɛ na olu bɛ soli ka jigi fɔlɔ min ye Modibo Keyita pankuru jigi kɛnɛ belebeleba in kan ka sɔrɔ k'u sɛnsɛn ka taa u ka minɛnw olu bila min ye wolomasiri tabaw ka yɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen lakana ko ni maa 2 u ye munumunu salo kɛ a ko jɛma yɔrɔ ye min ye u 2 bɛ armée de l'air maa ye awɔ an ka petipetini b'a la o min delila ka yɛlɛ ni ne ye sanfɛ Sukoyi la ko n di jigi Alu Boyi n ko mɔngolonen o y'a sɔrɔ a ma kɛ général n ko ne jigiya ten ko ka n jigi ko ɲɛ bɛ dugubara la n ko an k'an b'an kɔ kan koyi olu bɛ avion da kɔ de kan n'an bɔra yen Bamako bilama fala ye jiko ani min ye kuranko ye o maritaba wulilen don min ye Cɛnkudugu ni Bolomada dugu minnu ni kɛrɛfɛ kɛra kin minnu bɛ Bamako ya bi fala ye a caman y'a yira sa ko jiko gɛlɛya kɔni olu bɛ a kɔnɔ koyi sikɔrɔnin fara min ye ATT-bugu ninnu ka fala ye nin waati in na dɔw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko alhamdulilayi nka nin tile 2 in na kurantigɛ min nalen filɛ ka na don ala nin ye o ni ji kɛlen don ka dorogo ɲɔgɔn na a ti ka sɔrɔ maa minnu fana bɛ ka kuran baara in kɛ ko k'u b'a ka fala ye minɛn minnu tiɲɛna u bɛ k'a lajɛ a bɛ se ka dilan cogo min na joona yanni o kɔni ka na Bamakokaw caman y'a yira bi k'a fɔ ko ji bɛ ka gɛlɛya kuran tɛ ka sɔrɔ wulikajɔ bɛ sen na énergie maaw yɛrɛ ye bataki ci an ma sa k'a yira k'a fɔ k'u ye gɛlɛya min sɔrɔ a baara bɛ sen na u ka maaw b'a ka su ani tile min ye baara yaasa ka se ka teliya cogo min maa dɔw fana ye waleɲuman dɔn kɛ ko min ye jamanakuntigi ye ale ye jibondo minnu di olu ma fala ye o y'olu lafiya kosɛbɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ bi bi na ni o ye Mohamed Lamine Tunkara ye ale ko ko olu kɔni bɛ se ka fɔ alhamdulilayi nka olu yɛrɛ bolo bi dɛ fala ye guwaw ni guwaw mairelakaw kan ka wuli ka jɔ kɛ ka panneau ko in kɛ sɛbɛko ye min ye ani foraji dorogolen ɲɔgɔn na k'o fana baara bɛ se ka kɛ a bɛ kuran di cogo min a bɛ jiri o cogo la k'u kan ka o matarafa maa mafalen wɛrɛ fana bɛ yen ale ye kamalennin ye ale bɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na a ko ko ale ye fɛɛrɛ min sɔrɔ min ye u ka du u kɛrɛfɛ du minnu tugulen don ɲɔgɔn na u y'a bɛɛ lajɛlen sanfɛla kɛ panneau ye dutigiw ye dɔɔni bɔ fala ye wa fana min ye panneau in ye o fana kɛlen don ka don u ka foraji la ji fana bɛ sɔrɔ ko nɔn tɛ wa ko énergie kɔni olu ni énergie cɛ olu yɛrɛ t'a san dɔn yɛrɛ ko anw bɛ ka kule ko tile 2 tile 3 k'olu t'a ka jugu o bɛɛ ye wa fala ye fɛn dɔ fana bɛ senna f'an k'o fana fɔ maaw ye maaw bɛ kuran sonyɛnna ka di maa minnu ma u bɛ ka kuran tigɛ o la han ni minnu kɔni ta ye kuran jɛlen ye
o dɔnna o fɔra o banna n'o tɛ Guinée fana b'o baara fana na dɛ pour que mɔgɔw fana k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ courant suɲɛ o tɛ se ka to sen na n'an bɔra an bɛ taa Sikaso halisa ale jiko kelen don Sikaso CCRF ale ye jibondo kura sɔrɔ jibondo in sababu ɲuman ye jumɛn ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Ba Ali Sanogo ye ale de y'o ta ka di u ma min ye nin ye u y'a yira sa kɔni ko a ka dɛmɛ don sefa wari miliyɔn 6 min ye 140,040 fala ye o de donna ka forage in k'ale dilan wa min ye forage in ye CCRF kɔni n'a bolomada yɔrɔw bɛɛ lajɛlen sisan nin waati in na maa minnu bɛ baara kɛ ale kɛrɛfɛla la k'olu ka ji sanuya ko ma nɔgɔya nin wa min ye baara in ye ko ka foli ta ka ɲɛsin baɲumankɛtɔn Ba Ali Sanogo a n'a ka cɛdenw ma n'u ka baarakɛlaw an sɔngokaw fɛ yen baara bɛ sen na yaasa musow olu bɛ se ka boloci cogo min boloci min bɛ u ka bana bɛ n'a fɔ ma ko col de l'utérus npogotiginin fɛn fɛn si ye san 10 sɔrɔ k'u kan ka olu bɛɛ lajɛlen boloci wa u y'a yira sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna don du ni du ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na sabula min ye musomanin ba 3 ye o de kɔni bolo kan ka ci nin waleya in senfɛ an sɔngokaw fɛ yen kucala karamɔgɔw kalan bɛ ka kɛ olu kunna musomaninw la bololamisɛnnin min ye ka degun ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka ban cogo min ekɔli karamɔgɔ 40 olu wulila sa ka na baro sigi min ni tribunal de première instance procureur bɛ kucala kɔnɔna na ale y'o hakilila falen k'u fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan nin ko in bɛ se ka ban ekɔli karamɔgɔw ni kalandenw ni karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo ani kalandenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ɲumanw ni baara kɛcogo ɲuman na sa yaasa min ye ekɔlisow kɔnɔna na bololamisɛnya ka ɲɛsin npogotigilakaw ma o bɛ se ka ban cogo min baara in ale ye tali kɛ o la Masinakaw fɛ yen mobili bolilaw ko k'olu tɛ nord da fala ye ka bɔ Masina ka na Bamakɔ kari kelen ma bɔ kunun ko sabula o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye karitigiw ye olu ye kibaruya sɔrɔ Bamakɔ ni Segu Zanbugukaw fɛ yen maaw ka mobiliw u n'u kɔnɔminɛnw jenini min kɛra k'olu b'u cɔfɔlɔ ko fo basigi ni lafiya ni hakilisigi ka na o la sa Masinaka minnu kɔni tun y'u kɔngɔn fa k'u bɛna ni saga ye Segu dɔgɔ la ka na tɔ di anw Bamakɔkaw ma ya fala ye olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na ko siran kɔni bɛ ka barika bonya an b'a fɔ yen u ka siran bila fala ye ka wulikajɔ min baara min bɛ senna bi wolomasiri tabaw fɛ u ka kibaruya ɲini olu fɛ yaasa mobili ninnu jɔlen kana to dugudenw olu fana ka taa ni ka segiw ka se ka nɔgɔya Burɛmukaw fɛ yen ko sage-femme ko gɛlɛya bɛ fala ye dɔgɔtɔrɔmuso minnu bɛ maaw dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'olu kɔni o gɛlɛya bɛ yen 7 dɔrɔn de bɛ yen k'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ baarakɛyɔrɔ o ye 25 ye bi in na sa ko welewelemada de dalen don sa maa minnu bɛ yen olu bɛ se ka na baara kɛ cogo min n'o tɛ min ye sage-femme ka baara ye fala ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni wele k'u yɛrɛ bila sa k'a fɔ k'u b'a baara kɛ fu falaki n'o ye bénévole ye olu de kɔni bɛ yen yalama a dɔnko bɛ olu la wa a fɛɛrɛ bɛ u bolo wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen dɔgɔtɔrɔso minnu fana bɛ Burɛmu kɔnɔna na k'a caman kɔrɔlen don min ye yɔrɔw nɔgɔlen don o baaraw fana bɛ se ka kɛ cogo min na musojigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ la Burɛmukaw ka laɲini ye o ye fala ye Air Burkina ko yaasa Mali an kana to kɛrɛfɛdɛn na olu ye dɔ fara u ka pankuru a waati kan k'a daminɛ sa ntɛnɛn na ka taa bila fo sibiri la ni tarata yɛrɛ bɔra a la pankuru bɛ ta don o don Bamakɔ yan ka taa Burkinakaw fɛ yen wa a bɛ bɔ yan fana ka taa Senegalikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u tun b'a kɛ sibiri ale ni ntɛnɛn ko sa kɔni ntɛnɛn b'a la tarata de t'a la k'a daminɛ sa tarata la tarata n'o bɔra a la don bɛɛ pankuru bɛ Bamakɔ yan Air Burkina tɔgɔ la ɲɛmaayaso a ko ko baara in kɔni bɛna daminɛ kununko ka taa bila sa mɛ kalo tile 24 o y'a kun fɔlɔ ye min donna sɛbɛn kɔnɔna papiyew kɔnɔna n'olu jara tigɛra ka ban Sanogo ale ye chef d'escalier ya fala ye Air Burkina tɔgɔ la an bɛ Air Burkina baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen fo min ye hijiko ta na fanfɛla la sa an dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yen n'o ye Duniya Travail fala ye k'u ka hijidenw olu ɲuman sera mɛ kalo tile 5 Ethiopian fɛ filananw olu fana sera mɛ kalo tile 7 Ethiopian Airlines kelen fɛ min ye kununko mɛ kalo tile kunasiniko mɛ kalo tile 10 u ka jɛkulu sabanan fana sera u ko ko bisa min ye mɛ kalo tile 12 ye ni Ala sɔnna ma min ye Mayiga ye a ko k'a ka hijiden tɔw bɛna na se kɛnɛ kan ye minnu kɔni sera ye ka b'a fala ye olu ye munumunu salo kɛ min ye rasulu n'o ye kiraba sanuma in ye alakira Muhamadu u taara ale ka misiri la n'o ye Kuba misiri ye a bɛ fɔ kulu ma ko Udu kulu u taara o lajɛ Bakiya kaburu don nka yan'u ka taa ɲɛfɔli minnu kɛr'u ye Duniya Travail maaw fɛ an ka jɛ ka o filɛ. إنما يتقبل الله من المتقين
ala be meni ke mogo mun bolo o ye mogo min sirana ala ni donc awdi ja to ba bele na baro ka Allah subhanahu wa ta'ala kam yara yirate to nyinite wa video photo ta chama kana tani ka tambe saka foi kana do ta mais yan fait abi wati ka teli oma ijija Qur'an kalana ni bisola ni tsego ka kola chibi bolo ka zikruke hali ka kana occasion de do ika nyana ya konnana abi répéter ala doron de bodo ongo ye fe mi folo amaka nga tulo ka ninde fle o yanyo nyaba mo chama selaya ni desete au kana selia c'est ni obe almami nyef obe almami nyef ni desebe problem tala ina fo ni yoro fara focus ya problem tola mais place ou be au kana yanko parce que en fait avec défaut dans la cellule alors ala kan question donc voilà aba bi ziara adabora yoro fla mais o yoro fla be muso tido o de no ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ani abubakar ani umar ani o umo saba lube konnana o nyebe dingana mayna be nyebola lube o de koro lube o de jogoro donc muso tido chaw de bi amanya chaw de bido ya kata munumunu kata do ku yek fembe ke munumunu sino direct de da do inde bido direct la mais si ça jama kama may munum fle ka do chama chelna munun de ta munumunu ka do kata teme aye munu ira video la ni photo la hanni dona rawda la tita teme yu si ça hal ni chaw yara dona chaw mun dona rawda la tisa ka teme bina boyan donc minum bita exceptionnellement kata ziara la ulu de ronde tisa ka teme o yoro ndu muso teta donc wala ambitano ya nansera akuntlena na foli min kanga ke amba fo nyoga fe kadwa o aflana oye bakira kaburu baso awnyebe kogola ya fe kare doron de be ani misri kare kogote kare doron de bonyo o fala chawde bido so ti sino naw kumbido akumbi bo kaboko chanam parce que ni dona nga kabur sola karo be yan fe nimbe yan fe joli be yan fe yang ate abiki nyana be dem so nte tellement akal du fana ala do be ba akaburu sen ka toy o bebe to mun bido lu bise ka taye mais o lu fe muso ti do kuma kene aba donc wala o fana ambi gere explication min kanga ke ambu okay foli min kanga ke ambu okay ambi segi kana o ye bi wula ina taye sinu soma chaw de bina do lu ko ni bido ya wa bido ya kuma min kanga fo lu fana ye sinu dalo yira na o weekend samedi soma ni alo yira o de ziara bayre nambora ni fajiri gina dolo anga segi kana hotel adaraka dun dolo ka keni vert mais bleu keni bleu au début do 6h30 karubina alimin tora va vient na bitaki tore samedi awo aga bleu tawolo rendez-vous 6h30 rendez-vous 6h30 ko samedi samedi jam maga ma fo folo de ziara isitu o yora famana awo ya rabbi ala kabine amina ya rabbi ala sababu ayiwa falai min ye duniya travel maaw ye u y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ an yɛrɛ kun t'a dɔn ko musow ti don yɔrɔ dɔ la o an ye faamuya ɲuman sɔrɔ nin ko in na sisan an bɛ taa min ye ɲarela kaburudon la kunungo Mamadu Konate ale ka soma yɛlɛmali san 70 baaraw kɛra ye sɔgɔmada joona fɛ professeur Ali Nun Jalo ka fara Turkikaw ka lasigiden kan ale ni Musa Konate ani Janaba Konate u ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen mɔden fara tulomasaba ni fufa fu kan u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kaburudon na ka taa tasibila kɛ sɔgɔmada fɛ Keba Jalo tun bɛ ale min sɔrɔ an ka jɛ ka o jaw filɛ. ne bɛ minnu fɔ a ye Konatela famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mamadu Konate a fatuli bi y'a
a san 70 ye bi y'a taali san 70 de san o san an bɛna ka na balima ni sinji a denw a n'a mɔdenw a n'a balimaw a n'a sinjiw a n'a baaraɲɔgɔnw an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kaburudo la yan ka na dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ na k'a ɲini ala fɛ ala k'u ko barika k'a ɲini ala fɛ ala ka lahara sɔn sumaw ye u bɔnɔ a bɔkolo parce que ale kɛra cɛba de ye diɲɛlatigɛ la a nan diɲɛ kɔnɔ ni a taali cɛ a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen sacrifier Mali bɛɛ de ye farafinna bɛɛ de ye ale bɛ farafinw ka kɛlɛ bila ka indépendance ɲini ka di farafinw ma ka di Mali ma alhamdulillah rabbil alamin n'o taara o ye maaba de ye o de y'a to ni jama ma se ka fara bari ni maa min kɛra ɲumankɛla ye i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i b'a kɛ maaw bɛ ɲina mais ala tɛ ɲina maa bɛ fɛn min kɛ ala ɲɛna ala tɛ ɲina ala tɛ fisiri wale anw de ye fisiri wale n'i ye fɛn min k'anw ye n'a diyara an ye don min na an bɛ wale ɲɔgɔn n'a ma diya an bɛ wale ɲɔgɔn dɔn maloya mais n'i ye fɛn min kɛ ala ye masa rahamani a tɛ ɲina n'i ye ɲuman kɛ a bɛ sara ɲuman de la Mamadou Konate a ɲuman minnu kɛ a bɔnnaw de bɛ san o san an bɛna nin de kɛ o don ala sago i sago ka bɔ kuma na. Mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ kun don c'était non public on faut k'a yɛrɛ ye il a tout le temps pensé aux autres avant de penser à la miirila tɔw la yan'a ka miiri a yɛrɛ la quoi bon o de y'a kɛ a ye Mali sɔrɔ ka farafinna sɔrɔ ka farajɛla sɔrɔ parce que il a toujours œuvré dans la solidarité pour la solidarité foroba o de ka d'a ye donc an b'o de an yɛrɛ b'o taabolo de kan. Cɛkɔrɔba an bɛ dugawu k'a n'a bɔnnaw bɛɛ ye halisa ala ka hinɛw bɛɛ la ala ka yafa k'u ma u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛmi na ala k'o nɔgɔya. Ne ni cɛkɔrɔba ma gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ ne tun bɛ lamɔ la n kɔrɔmuso bolo n'a taara campagne na dugu min na Kucala Kɛɲɛba o de y'a laban ye ne ma gɛrɛ a la kosɛbɛ ne tun denmisɛnninma don n'a taara jama ka ca anw tɛ gɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ a bannen de ne nana Bamakɔ. To ni ɲugu k'a tun b'o fɛ an b'a fɔ basi ni ɲugu futo ni ɲugu hali salo mɔdenw y'a réclamé an ye misiba faga u ye ka basi ni ɲugu tobi u y'o dun sisan ɲinan kɔni an b'u kɔnɔ u bɛna min fɔ ala ka bɛɛ hinɛ s'o ma ka k'a ni mumunu jɛ ye san wɛrɛ an kɛnɛ k'a kɛ. Ayiwa Falaye nin kɛra sɔgɔma Lazara waati Lazara seli bannen min ye Camulakaw ye ka bɔ Dar Salam ani Bamakɔkura misiri maaw Bayisa Kone ninnu n'u ka ani Jawaraw u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan premier ministre kɔrɔ 3 tun bɛ yen min ye Usumani Sufi Mayiga ye Modibo Sidibe ani Mokhtar Wane jamanakuntigi ka conseil spécial ni o ye Agibu Damele n'an b'a wele ko junior ale fana tun bɛ ministre fana tun bɛ ani CNT mɔgɔ caman an tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nka kɛnɛ kan e ni ne fana tun bɛ jaw e olu ta. Ne ye Alima Konate ne ye Mamadou Konate mɔden k'aw jaabi aw ye ɲininkali minnu kɛ Mamadou Konate tanyana ka a y'a sɔrɔ ne ma bange nka an ye min mɛn an faw da an n'an baw da an mansaw da o ye k'a fɔ avant toute chose Mamadou Konate famille mɔgɔ de c'est quelqu'un il s'est battu pour la famille avant tout du ka fara ɲɔgɔn kan denw ni mɔdenw bɛɛ ka kɛ kelen ye donc n y'a ka taabolo ye kabila kɔnɔ Mamadou Konate yana a bɛ politiki baara daminɛ école karamɔgɔ de don a y'o de formation kɛ a ye tɔgɔ min sɔrɔ Mali la a ye bonya min sɔrɔ jama min tugura la u tugura la avant tout o baara de kɔnɔ a kɛra denmisɛnninw fɛ particulièrement minnu somɔgɔw fanga ka dɔgɔn dɔɔni a tun b'a fɛ den bɛɛ ka kalan den bɛɛ ka se ka chance sɔrɔ ka taa école la o kɛra a ka baara fanba ye a ye den caman ladon an ka kabila kɔnɔ den caman lamɔra parce que somɔgɔw bɛn'u kalifa ma u bɛn'u d'a ma a bɛ jɔ n'u ka école la taga ye a bɛ jɔ n'u ka musakaw ye u baloli ye fo ka san caman kɛ f'a dɔw bɛ baara ta donc an y'o valeur sɔrɔ an ka du kɔnɔ dɔnniya ɲinini ani ka chance di bɛɛ ma bɛɛ ka dɔnniya sɔrɔ k'a to assemblée la France fana a y'o baara kɛ
baarakɛlaw ka droit bɛ respecté cogo min injustice bɛ bɔ a ko la cogoya min na donc an y'olu de apprend a ka ko la mais an bɛ se ka min fɔ avant toute chose et après toute chose c'est que Mamadi Konaté était quelqu'un de fondamentalement humain, quelqu'un de très modeste et quelqu'un qui s'est battu pour les autres. Ne tɔgɔ Zeinabu, Madame Jakite Zeinabu Jakite. Ne ye Mamadi Konaté mɔden de ye. Ne bɛ Mamadi Konaté sɔrɔ bayan fan fɛ. A denmuso fɔlɔ n'o ye Mama Konaté ye. O de den ye ne ye. Donc ne b'a sɔrɔ o sira fɛ. Ne kɔni anw bɛ kɔrɔbaya ka se tuma min na fo sisan min fɔra an ye Konaté kan. Konaté tun ye mɔgɔ ye, mɔgɔ ladiri don. Mɔgɔ ɲanama don. Rassembleur don. An b'a ka saya 70e anniversaire de la bi. Donc vraiment an ye min mɛn a kan an bɛ a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don a ye jama fara ɲɔgɔn kan. Il a été le fondateur de l'indépendance du Soudan. A ye école caman kɛ et puis il a été un instituteur aussi. Donc anw ye a mɔdenw ye. Anw fana an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana vraiment an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye. Ayiwa n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ. An bɛ waati min na sisan an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fana Ala ka jamana sumaya. Ala ka basigi don Mali kɔnɔ. Ala ka Mali vraiment Ala ka basigi. Ala ka jamanadenw Ala k'u lafiya. An bɛ hinɛ lase ni kuranɛ kalan na k'a lase foli bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadi Konaté ka kuranɛ kalan ye pour que ka dugawu lase jamana ma k'a lase banbagatɔ bɛɛ ma. An bɛ yan bi an bɛ yan o dugawu lase la parce que bɛɛ b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jɔyɔrɔ min Mamadi Konaté la Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko a ye ko min kɛ Mali père de la nation dɔ don. Olu de sira bɔ an bɛ sira minnu kan sisan donc k'a fɔ ka o dugawu lase ka mɔgɔw fana wele mɔgɔw k'u ladege a fɔra yan mɔgɔw k'u ladege u ye baara min kɛ Mali pour que an fana ko baara lase président Asimi b'o baara de kan donc ka dugawu lase Mali bɛɛ ma kuranɛ min kalanna Ala ka kuranɛ kalan caya dugawu fɛn fɛn kɛra Ala ka jamana ka nafa bɔ a dugawu la Ala ka hinɛ lase fure bɛɛ ma Mali fure bɛɛ surtout événement minnu kɛra sisan minnu binna o événement na ka dugawu lase Ala k'u sɔn sumaya Ala ka fanga di an yɛrɛ ma ninnu Mamadi Konaté ninnu ye kɛlɛ min daminɛ Ala ka fanga d'an yɛrɛ ma an ka se k'o kɛlɛ continuer pour que Mali ka hɛrɛ ka se ka b'u la. An ka jamana kɔkan kibaruyaw la an bɛ a daminɛ bi ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan fɔlɔ hanfala ye parce que dɔgɔtɔrɔsow ɲɔgɔndan min bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san o san ɲinan ta yota de bɛɛ dan dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen bi n'o ka dɔgɔtɔrɔsoya baara dafalen don a fɛ n'a bɛ kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o ye yota dɔgɔtɔrɔso i b'a dɔn olu b'a fɔ k'olu bɛ ɲɛ furakɛli de kɛ kununko mɛ kalo tile 11 dɔgɔtɔrɔsow ka ɲɔgɔndan jaabi ale bɔra min ye yota ye ale de kɛra fɔlɔ ye kuru 165 ka fala ye olu ye 148 sɔrɔ mun dar'u ka o ye hôpital du Mali ale kɛra filanan ye Kati dɔgɔtɔrɔso o ye jɔyɔrɔ sabanan o ta kɔkan kibaruyaw la sa burkinabéw y'a yira kununko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye bagan bɔli kɔni olu fɛ yen k'o jɔra ko fɔ waati min walayi ale tɛgɛnɔ bilara u ka minisiri damadɔw fɛ minnu bɛ jagoko kunna sɛnɛko kunna ale ni sɔrɔ minisiri olu ye sɛbɛn fasiri sa ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko bagan kɔni tɛ bɔ Burkina ale da fɛ tuguni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ ka fɔ waati min Nizɛrikaw fɛ yen olu fana ye a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye nanzara kunnafonidilaw ye ko ka olu dulɔw fɛ yen u ka observateur bɛ yen n'o observateur national de la communication ye ONC n'o ɲɛmaa bɛ Ibrahim Manzo Jalo bolo ale y'a yira sibiri don sa ko o kunnafonidila ninnu kɔni ka kunnafoni Niger jamana kan o ka jɔ fɔlɔ kunnafoni gafe minnu don 9 don a bɛɛ lajɛlen ye nanzaralakaw ta ye k'u ka baara jɔ nin waati in na Nizeriyakaw fɛ diinɛ batobaw ale ni wajulikɛla Nizeriyaka dɔw fala ye 10
olu kɔni tunnen no fɔlɔ waleya nun kɛra ka kɛ ni yɔrɔ min ye a bɛ fɔ ma sa ko lac Chad o masuruna la sa waleya cɛjugu in kɛra ye a dun yɛrɛ la fana ka fɔ sa ko Chad wolomasi taw ye gosili kɛ ka ɲɛsin Bamajɔ ni Jugawale kɛbaw ma yalama maa kofɔlen ninnu b'o o la wa u t'o la wa ɲininkali to min bɛ o yɔrɔ la nin waati in na Faransikaaw fɛ min ye Nicolas Sarkozy ye i b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ kaso la fala ye kasola don min don tuma dɔ la u b'a minɛ tuma dɔ la a bɛ taa ka so nka nin waati in na sa a ye wele de k'a fɔ ma ko appel ko cour d'appel k'a lajɛ sa k'a fɔ ko ale sen tɛ maa minnu ye jɛra ka bɛngali kɛ ka ɲɛsin jamana musakaw ni fɛnw ma min ye cour d'appel ye ale ko kiiri tigɛ ko fɔlɔ min kɛra ale tɛ se ka i pan o kunna ale bɛ dan o ma fala cour d'appel filɛ nin ye n'i taara yen i kiiri ko fɔlɔ min kɛra ale bɛ se ka dɔ de bɔ a tɛ se ka fɛn fara a kan bon maaw bɛ ban ka taa ye mun na parce que u b'a fɔ ko tuma caman u man teli ka première instance ale sɔsɔ o de la maa caman tɛ sɔn ka taa la u b'a fɔ ko bon parce que ni i pan o fana kunna sisan ni cour d'appel fana y'a ka kiiri bɔ k'a bin jaabi bɔ k'a bin n'i ko k'i ma jɛn n'o ye n'i taara cour suprême na kiiri tɛ kɛ yen maa ti wele ye dɛ ale b'a fila de da ɲɔgɔn kɔrɔ première instance deuxième instance jumɛn ka ɲi ale b'a ka sugandili de kɛ o la maaw t'o de faamu kiiri ko la sabu u b'a fɔ k'an ye appel kɛ k'a ma abuti appel abuti ka gɛlɛn dɛ fala ye a ma nɔgɔn nka ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Espagne kaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta sabula toto kinda bana ale ni ɲinɛ kinda bana fala ye o min yera pankuru bato dɔ kɔnɔna na k'a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya bi Espagne kaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigana fila yera kɛrɛnkɛrɛnnen la Américain ani Faransi muso dɔ ko olu kɔni ko banakisɛ in yɛrɛ olu la olu bɔra pankuru in kɔnɔna bato in kɔnɔna na k'olu na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa u bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na min ye Irankaw ye u ko k'olu bɛna taa kɛlɛ b'an bolo ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka u ka sɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu kumana n'olu ma olu ka di u ma min ye o laɲini min kɛra Iran fɛ ko Trump kɔni ale ma sɔn o ma fɔlɔ sabula Iran bɛ ka min ɲini o ti Trump sago ye nin waati in na nin fɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen filɛ nin fala ye o ye taji sɔngɔ yɛlɛ tuguni ni basigi tɛ yen dɔrɔn taji bɛ yɛlɛ de o n'u ye sɔnnɔgɔya kɛ taji bɛ jigin donc nin waati in na Iran ni États-Unis ko kuma ɲɔgɔnya bɛ sen na min ye irisiw yɛrɛ ka lasigidenw y'a yira sa Pakistankaw ka jamana cɛ siranabɔ minisiri ale tun bɛ irisilakaw fɛ ale y'o kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma ko maa ka bila u kunna ko kuma ɲɔgɔnya bɛ yen dɛ ko wa fana ko ɲɛ bɛna sɔrɔ a la États-Unis ni Chine min ye États-Unis jamanakuntigi ye n'o ye Donald Trump ye ko ale ye wele bila Xi Jinping kan yaasa u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mai kalo tile 13 n'a tile 15 ka hakilina jigi kɛ sa ko Chine ni u bɛ se ka kuma cogo min fɛɛrɛba minnu bɛ yen ani degunba minnu bɛ yen u bɛ se ka kuma olu kan cogo min na min ye bana jugu in ye hali bi fala ye toto kinda bana ni ɲinɛ kinda bana n'a bɛ fɔ ma ko antivirus ko ale kɔni yera Faransika dɔ la min tun bɛ bato in kɔnɔna ni muso don maa kofɔlen ale nana Faransi jamana kɔnɔ nka min ye Faransikaw yɛrɛ ka minisiri min bɛ kɛnɛ ko kunna n'o ye Stéphane Risi ye ale ko nin ye maa 22nan ye Faransikaw fɛ bana in bɛ min na han a carinni u bɛ ka siran o de ɲɛ kɔkan kibaruyaw n'an bɔra olu la an b'a yira sa k'a fɔ bi an b'an ka baabu kuncɛ ni dusukasi ye min ye an ka jabɔlangana dɔ n'o ye Sidi Fasara Jabate CNSM na ale dɔnnen don jabɔko la a dɔnnen don kosɛbɛ ɲɔgɔlɔn a y'o kɛ min ye ja ta ka ja baara ja fɛn suguya bɛɛ lajɛlen a y'a jɔniyɔrɔ fi o bɛɛ lajɛlen na maa kofɔlen ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko ntɛnɛn n'ala sɔnna ma a ka janajaw bɛ kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 a yɛrɛ ka so kalabankɔrɔkaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka Sidi Fasara Jabate ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔmi kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmi ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn min ye maire ye n'o ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo min ye Thierno Umar Asi Jalo ye le jeune an tɛ ɲinɛ Jaba Sidibe kɔ fala ye fulamuso a n'a ka filen nɔnɔ dafalen don kosɛbɛ Sori Kɛmɛso k'a fana fo ale ni Bayiba mairie district kɔnɔna na caman di ko ale bɛ moto taxi de boli fala ye k'a fana fo caman ko ale ye filaninw fa de an b'a fɔ ala ka filaninw balo ala ka u famama k'u bamamɔ sɔgɔmada in na ta k'o minɛn jɔ yan ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni
aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta